dare da koyi. Ma. Mu ne kira? Ma. Mun ne bike blan kununa? Mun kili ne bin kesa. Ne ko. Mun ne la demsenun kume ka bolango kambu. Kan shubagaw yi. Nde. Ni ma jigi denmisɛnnin na. Ne jiginna n dakan de la. Sabula ni dakan ni dakan jugu ye. Kabi Ala ka ne dan. Ni ma hɛrɛ ye ɲɛ la. Ɲani ne kun ye sɔrɔ. Ne kun bɛ dugu dɔ la. Masakɛ dɔ bɛ yen. O ta kun ye juguya dan ye. Ni sini ye ne ka kɔɲɔ ye. Ibadu. Adale no snow bana. Afanya na kumbuka. Basta. Ba. Nera tumefanya tachila dugu wangu. Kebita munai. Chidoro be mbolo dugu wangu. Bashite. Itaka kuma do kisike kuma do. Iya fama ka daga ka yala madiyane wa ika bi hakilla ko ika son dugu mo mbe iya fam Sofa Mam fama o tonta no
Somɔgɔw bɛ di? Baasi tɛ yen nɔ. Kɔri baasi t'i la? Aba. Chafi. Naamu. Nin dun tatɔ ye min? N bɔtɔ don n ka soforo la. N tatɔ don du kɔnɔ. Nin dun y'i yɛrɛ tatɔ ye min? N bɛ ka taa kolon senkɔrɔ. N kun ɲinɛna ka taa ni jiginɲɛ ko nɛgɛ in fɛ. N taar'o bila so. N bɛ segin. O tɛ baasi ye. Na. Naamu. An ka kɔɲɔ in diyajalen. A diyara ne ye ka se hakɛ min ma. A diyara n ye koyi. Wa an bɛna nin ko in kɛ koba de ka mankanba k'a la. A diyara ne yɛrɛ ye kosɛbɛ. Nka o si tɛ baasi ye dɛ. N jɔrɔna ko ye mun ye? Ballablé ka yɔrɔ. Ne ba, i kɔni kana jɔrɔ o la sa. Ballablé de tɛ se ka foyi kelen pe de kɛ an ka nin ko in na. A ta y'a da dɔrɔn de ye koyi. I hakili latigɛ. N ko ne de ye cɛfin ye. Dugu in kɔnɔ yan, n dɔnko ka bon koyi. Nka n tɛ sɔn k'a yira de. I hakili latigɛ. Kana siran dɛ. Ɲaamɛ ni ko tɛ. N'o tɛ ne sirannen don dɛ. Kana siran. Dana, kana tigɛ na. N dalen don. Ayiwa, an b'a kɛ ten. K'an bɛn o la. Awɔ. Makɛ. E kun ye ci bila ka ne wele. Awɔ. Dunan dɔw kɛ n ka jigin fɛ yan bi. A bɛ yɔrɔ labɛn. Walasa n'u nana, u k'a dɔn k'u jiginna maaba so. I y'a faamu wa? N y'a mɛn. O bɛ kɛ sisan. Makɛ. N bɛ fɛ ka min f'i ye. Sabali. A ɲini i k'i ka dugudenw kunkilenna ɲini k'a dɔn. Ne ɲɛ bɛ tagabolo min na i la, a ma ne ja. I ka jugu fo ka tɛmɛ a dan kan. Dɔ bɔ a la. N'o tɛ, a kɔlɔlɔ bɛ tila ka k'i yɛrɛ de ta ye kɔfɛ. E de bɛna ne ka dugu maracogo fɔ ne ye wa? Han? E sera yan cogo min na, e t'a kalama. N'i ye nin kuma fila mɛn i da kɔnɔ, min nɛ tigɛ. I y'a faamu wa? Mɔgɔ lankolon. Wuli ka taa fan kɔrɔ.
kafiri de hɔrɔn kolon ne tigɛra u la ne tigɛra la fo k'an cun barisabula dugumɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka danga de b'aw kɔ aw tɛ kɛ fɛn fo ka taa fɔ aw sara aw bolo bɛ kɛ fɛn o fɛn dugu in kɔnɔ aw tɛ k'a ye ne e tun tɛ muso tafetigi ye ne tun na ko yire la i ma sigi ni ko min ye e tun b'i ka bange kɛ fo ka bange tigɛ i tun tɛ na sigi ni ɲɔgɔn wɛrɛ kan o kɛ an k'o ye ni ne yɛrɛ ye miiri k'a fɔ e baligutɔ e b'i ka ci bila ka t'i jɔ i ɲɔgɔnna dɔ tɔnkɔrɔ a kɛra e la kɔrɔdenni kɔnɔba kan fɔ la e bɛ mɛn i ɲaga la a bɛna ɲɔgɔn ye ala tɛ mɛn a tatɔ la fago tɛ a kɛra e la nya Namma. e kun tagara min Ne taara ci la dugu kɔnɔ. e y'i sara ne la Ayi, ne sara ba. e y'i sara ba la ne y'i sara ba la ne m'i sara ne la o tɛ tɔ k'a jɛya yɔrɔ ne ye kankari da ye yala in na i dun b'a dɔn i fa ka ko man di ayiwa ye ci suma bafin ma a yira k'a fɔ ko ɲina san gɛlɛya ka bon o de ye bonya den da ye wa k'i k'i gɛlɛya dunan foyi kelen kana jigin dugu in kɔnɔna la n'o tɛ k'a bɛ kɛ kɔlɔlɔba de dugu in ko kurumangɔ ye jumɛn k'a ka filɛfɛnw y'a yira k'i ka misi tura bilen 7 ɲini ni k'o jeli bɔn ka sɔnnifɛnw sɔn yaasa dugu in na sumaya n'o tɛ ko foyi den kelen t'a bali Sofa ni jeliba ma t'a fɔ a ɲɛna ko k'a fɔ ko mɔgɔ si kana dunan jigin n ka dugu in kɔnɔ yan n'o tɛmɛna ka bɔ yen i bɛ taa misi wɔrɔw la i bɛ tura 7 minɛ ni misitigi ma sɔn i b'o kun ci k'o dafara ka na n'o nɛ sisan
Bandigu. Non, fama. Nye fɛ dɔ I fɛ yan. A diyara he. Su na bɛɛ. N bɛ sofɔ bila u bɛna a nɔfɛ. Ani n bɛ si. I y'a faamu wa? O bɛ kɛ fama. Baju. Asira akaw yɛrɛ kɛ cɛ. N'a fɔra mɔgɔ kelen, o de bɛ k'i sago kɛ dugu kɔnɔ. Cɛ tɛ min bɛ se ka kuma la. Kuma tɛ ko k'a ko bali. Asira akaw yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye ten dɛ. E yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ. Kunun an kɔrɔ, masakɛ bɔra ne nɔfɛ yan nɔ. E yɛrɛ jɛna ka ne d'a ma ka taga. N'a fɔra o si ma k'o dugu ma jɛ. O bɛ tila ka na e denmuso nɔfɛ. E b'a fɔ k'e b'o d'o ma. Banjugu Asira akaw yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye ten dɛ. Maminɛ sabu sen bɔ nɛgɛ la. Maminɛ I kuma ka jigin dɛ. Ni fama ye nin mɛn a bɛ sa siri an bɛɛ kulo la. Dɔ kɛra koyi. Dɔ kɛra dɛ. Sa degunnen bɛ kinin kɛ. Na I bɛ taa min na. Maminɛ na taara. I dɛrɛ tɛ k'a bila. Bango bɔ n bɛɛ fa. Na Maminɛ. Ni sa bɛ tɔrɔ la bi. Na ni mari. Na Maminɛ. I bɛ na ka taa nin na. N y'a to tigi ma. Maminɛ. Na. Jafi. Ni mina ke ɲini dɛ fo kana se su koli ma. Ne kun siranna yɔrɔ min ni y'o waati de se. Ballablé bɔra anw fɛ yen nɔ. K'a bɛna ka sofaw bila ka na ne nɔfɛ ka k'a bɛ taa ka laada la. Ne kɔni bɛna boli walasa n ka se ka kisi. Na. Kan'o kɛ dɛ. Ballablé ba min. N'i bolila a kariyalen don ka I fa faga. N'o dun kɛra I na fatigiw fa y'u bolo dɛ. Ayiwa hakilina jumɛn de b'e bolo nin ko in na? N'i kɔni y'a da ni cɛfin ma sɔn a ka laadaw la tile o la an bɛ tɛmɛ n'an ka ɲɛnamaya ye. Jafi ni e yɛrɛ ka kɔrɔfɔ ye. Ne kun dalen b'i la kosɛbɛ. Ne m'a dɔn tile kelen k'e bɛna na ne janfa. Na ne m'i janfa koyi wa ne tɛ n'i janfa. Nin ko in ma daminɛ ne tile la koyi. Kabi ne faw a ye nin ko in ta ka ne faw sɛgɛrɛ. Olu ma se k'a bali. Kuma tɛ ne kɔni ma ne tɛna se k'a bali o. Ne kɔni bɛ fɛ ka min fɔ I ye sɔn. O da ka di e la wa o da ka di ne yɛrɛ cɛfin na ne kɔni b'o f'i ye. O tɛ baasi ye. N'i ka kɔrɔfɔ min hakilina dɔ bɛ ne yɛrɛ la ne b'o kɛ. Na na Ya fɔ ne tɛra pare jamana koyi. Ne batɔgɔma nin kelen. Kana nin kɛ na. Ne ye nin kɛ dɔrɔn. Na. Na. Ne ka hakilina laban ye mun ye? Ne bɛ n yɛrɛ faga walima I ka ne jigi faga. Na. Kan'o kɛ dɛ.
hakili jagab imi ni yo ke ibi na mbela jele se fu shudi ani malo awo ne bo malo enta ni masake kafiri patane la no ko kandi jema chef sonsa od mai ni fa Banjugu, mama ko kuka na kamsino. Na. Ni mata. Fokisa. Di bonga ulu. Nani? Obrigado. Obrigado. Bishoina msagaina na neno kata nini kabita Jennifer Jagwe odo ne kuko ulinga juru kwa sababu Apa bu? Kenapa? Bukan sama. Nibi. Apa lagi bolo? Mafati mesti tak. Apa orang mafati? Tu tadi fakat. Nih musuh kita. Nala sama. Ada macam ni. Kira sama. Apa wujud? Apa? Apa? Tolong nak. Okey. Okama. Aile chefa. Kasoroga dimne katani ka Jennifer Jagwe ukufe kane nye flati ga dege ngabotu kukono nena na dugu bida ne jadi la kele musoran yela o jadi ke fana o pale ga ne kuru
ne ma sɔn o furu ma a filɛ ka mangoya yɛlɛ ne ka dugu kɔnɔ ko ne tɔgɔ tiɲɛ dugumɔgɔw bɛɛ ye ko ne ye subaga ye n den ne ma dala diɲɛ in kɔnɔ dimi min donna ne la ko ne bɛna bɔbaga sɔrɔ a cɛ tɛ yen wa a muso tɛ yen nɔ min bɛna se ka dimi bɔ ne la o kosɔn saya ka fisa ne malibalo in dɛ sabula ne ka diɲɛlatigɛ bɛɛ ye dusukasi ne bɛ taga duguba de bɛ ne la dɛ saya ka fisa ne malibalo in den kana kasi den kana kasi den mako den kana kasi ne dugawu don ye dari mari ka di dakan kere ta ɲɔgɔn na ye ma n dam ka n'i jigi tigɛ ala la an ka jɛn k'a di ala ma a bɛ ɲɛnabɔ ne de dakan ye dakan sugu ye ne tɛna hɛrɛ sɔrɔ diɲɛlatigɛ in kɔnɔna la bilen ka n'o fɔ sa ma den kana kasi den kana kasi mako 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 den mako kana kasi den mako den kana kasi saya ka fisa ne malibalo ma ka n'o fɔ ala ma ne da yɛrɛ kama an ka jɛn k'a di ala ma a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ den dalen den kana kasi mako den ne ma dala diɲɛ in kɔnɔ dimi min donna ne la ko ne bɛna bɔbaga sɔrɔ a cɛ tɛ yen wa a muso tɛ yen nɔ min bɛna se ka dimi bɔ ne la o kosɔn saya ka fisa ne malibalo in dɛ sabula ne ka diɲɛlatigɛ bɛɛ ye dusukasi ne bɛ taga duguba de bɛ ne la dɛ den kana kasi ne dugawu don ye dari mari ka di dakan kere ta ɲɔgɔn na ye ma n dam ka n'i jigi tigɛ ala la fo ne ka nin dugu in yɔrɔ ɲini ka ni masakɛ in kɛlɛ n bɛ balo walima ni ka to a la
ko duna tɛ jigin dugu in na. Ne dun bɛ se ka don yen cogo di? A kɛcogo ɲuman bɛ ne kɔnɔ. Bien. Sabali, makoto. Eta kalama ka fo ko mate do dugu ina ngo. Ayi, ne to kalama. E bora mi. Ni bora ni dugu ini koronche. E joy. Ne to ko dinimba. Ni masage dini. Ni furula masage do dini ma. So faw tato ne nofe. Kata o masage din fi. Bon magachi u binuka. Ku be faga. Sabula u menere nofe. Ngane seraka kishi. Miteli mbogoto.